أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أمبلمو biye jumaye biye lahoroma donye ala batu ani ala nyini dokanga faraka juma dunya fe kosobe jango juma mi inamba la juma gwanzande salinjine kalo ika do sali temene ngo fe juma folo ya rabbi amba nyine allah ta'ala fe ala mi ni se masadu masa sangoro tali masa mi nali de be ko bele jile kalama masa mi nali de be ko bele jile latige amba nyine wa allah ta'ala fe aminu ba an lame Aminyon zoro radio somina otoa de ko radio Jekafo ya rabbi alaka awme ka an lame sanwosan sama ke kemeye anga je an gapma aw kan lame alako ka alaya kama ama nyene allah ta'ala fe aminu bipma radio soina ninje muka mi namba ke ama nyene allah ta'ala fe ka duwa nyina awfe am fana bi duwa kai ya rabbi alaka me baraina alaka an gishi alaka an daga ya rabbi fon fo se ka ke sababu ye kan goli bare na ya rabbi alaka do anoche shija ani kena ko da awma ni odira ma ma nyina ala fa ala ko kile de aw fona ma sabula iya me araju makela la me ba de bila amba bele jile fo ka wal man do ka dugo nyina fa an fana bi dugo kai mi nya araju Jekafo ami nyon zoro araju so minka ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana amma nyini subhanahu wa ta'ala fa alaka barka do arju suina alaka barka do arju suina ya rabbi alako kaka ala ya bunya kama ako ke sayyidina ali sayyidina badar sayyidina abubakar sayyidina usman barka kama magani madine barka kama kurushu barka kama mbaraka nyo aminu mbia ambele jele bi je ka duwo ke ya rabbi awye afana ka je ka duwo kanyi aminu meni je mo kan lasi minye nere kata se bua jabatema kata se Seydou Oumar Traoré man no journaliste Seydou kata se bua karfi minye Amadou El Konare ya rabbi ikado minu ngumba minu varale ngundo anga jemu ka no lutia nyina no ye Seydou Traoré bamana ya rabbi ya rabbana amba nyina fe anga je ka dugaw ke bamana nge ya rabbi alaka hinana ka yafa kama ka jiyoronye ambo nyina ofe ya rabbi minye radio barakela be ka demena wertemna katasi kenyere ya radio so fonfo nabi malikono mimbi bamako mimi yorowre aka dugo ke radio barakela be sabula minye jamana kunafoni minye jamana kibara minu mba kona sani duguche ikado on debe ke sababu ye ko lasawma opma ay dugo ke ambe fana bije ka dugo kai otemenu ngo fe abado ka fo minye ay wabarai kunafoni gafe no ye semo fra minu namba lakali akanga kebi o nga minye sebene kelo ye aya koloshi sali o sali do akungele mbonyango ubo de ke lafia la aywa mimi se ka to hakaja no bi sai kana uni kokoro bina uni galabu koro bina o kuma sebene kala minu na anjigi yoye na bamba ulude kaka barake ala ka barka dola ala ku fana kishi ala ku tanga kashi jani kena da nu bela gilema sabla no lu fana te ikado ni jemu kan asangoro talibe gela opma ulude anga bremene anga folibuye aminu mbala na dale douana ni abina na ka publicité oyi ka war dama ko anga ka barake o debi ke sababu ye mimba to arajo nyira abisana yele o debi ke sababu ye qur'ani ji ani barake lo ka sarabi bola amanyina allah taala fe bara min na jele mbala na baraka ke nyova ala ka barka do aka barawla ala ka barka do aka jago feuna ala ka barka do abi fe minu nga ko lanyina ala ka barka do la ala ko ka kala ya ko bonya kama minya radio so nyemaye kafara ni jemukan ni ne de jemukan nyama e no ye kunafoni gafe nanga ma toka na revue de presse radio so nyama kafara ambeka ambele jilebi je ka duwo ke sambe foli do ka bo anyoro la ka nyeshawma o temenu go fe ikado kenenga na langulo ya kunungo mi nye bo jabata alikum bi ay sambe foli ta ka segere insha Allah journaliste Seydou ikado alebe bursu kono atambi illa fia bo ano kaka o ikado ne mi nyama ya kaka kase kana ka kene nyama fifa ikalo akala to nyena fina sabula ma tamanga na gwa ikalo nunga kuna fo diga makemuna akebale de sebene kala uluma sebene ke insha Allah nega juru abe mamtu kamara bolo jamukan ka munmunu ka nya shawma abal maket batungara mamtu fiya bo anzingoro yana angata do babula bien Mamadou ikado ale nyani de ke amma cheni ke ala kana nyuru bla cheni na amma nyina Allah ta'ala fe radio barami na ombi kanga ke abado ka fo minye aywa hakilina uye ani barake tugo nyuma de bi ka sababu ye
i k'a dɔn waati dɔw bɛ kɛ fili ka don an ka baara la n'a sɔrɔla o y'an sɔrɔ ɲina saa kɔnɔ ya rabbi an bɛ yafa ɲini aw fɛ sabula n'i y'a mɛn i jɔni kunnandi a fɔ sababu ɲuman arajo in de kɛn bɛ sababu ye k'an gɛrɛ ɲɔgɔn na kunnafoni dili an bɛ segin k'a ɲɛfɔ aw ye a ka se k'a faamuya hali n'a sɔrɔla aw b'a dɔn an bɛ segin k'a fɔ a ye an bɛ ne ka san 30 i k'a dɔn nin kunnafoni an b'a di don o don kunnafoni in yɛrɛ bɛ di cogo jumɛn in na kunnafoni in ye jamana sɛbɛnnikɛlaw n'o ye journalistes ye olu de bɛ sɛbɛnni kɛ politiki kuma fara sɔrɔ kuma hadamadenya kuma olu de bɛ kunnafoni ɲini suko ni dugusɛjɛ cɛ anw tɛ taa kunnafoni ɲini yɔrɔ la i k'a dɔn kunnafoni tɛ fɔ anw ye i k'a dɔn an t'a ɲɛdɔn an t'a dɔn a k'o kɛra kɛcogo min na kuma tiɲɛ ye nin ye i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw de bɛ sɛbɛnni kɛ n'olu ye sɛbɛnni kɛ dugu maa jɛ an bɛ taa sɛbɛnfura den 30 den 40 ta an bɛ dɔw san dɔw bɛ ɲɛ an na n'an y'olu ta ka na sɔgɔmada joona fɛ an bɛ n'u fiyɛ an b'a yɛgɛyɛgɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na an b'a lajɛ Seydou nin kunnafoni i k'a dɔn nin bɛ jamana de ka koyi nin ye politiki kuma de ye yalima n'an ye nin kala nafa b'a la wa nafa b'a la walima nafa tɛ nin na cɛ nin kɔni nafaba tɛ nin na an ka nin bila o tuma an t'a kɛ nin ye an t'a kɛ nin ye an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o kunna n'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ o kunna an b'o sɛbɛnfuraw damada sugandi k'o da généralement n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni ko kuma b'a la jamana ɲɛmaw i k'a dɔn kunnafoni min bɛ ta ka ɲɛsin u ma o b'a la hadamadenya ani sɔrɔ kumaw b'a la n'an y'olu sɛgɛsɛgɛ ka da la an bɛ sɔrɔ k'a kalan anw yɛrɛ de b'a kalan an yɛrɛ ye fɔlɔ an b'a kalan siɲɛ 3 siɲɛ 4 an ka se k'a dɔn min sɛbɛnnen bɛ tubabukan na n'an k'an b'a bayɛlɛma an kana fili o de bɛna ni i k'a dɔn hakilina caman ye ka bɔ k'a dɔ la ka taa k'a dɔ la o ye wajibi fili ye wajibi de ye sabula n'i ma dɔ fara ka i na dɔ bɔ a la an balimaw i k'a dɔn an bɛ émission min kɛ don o don 11h n'an k'a ma ko gafe a bɛ kɛ nin kɛcogo in de la i k'a dɔn hadamadenya la fili tɛ ban n y'o fɔ a ye an bɛ fili kuma dɔw la an bɛ fili nka kuma dɔw la yɛrɛ sagokɛ bɛ don a kɔnɔ o fana tɛ nkalon ye a ko an ka tiɲɛ de fɔ a ye kuma dɔw la kuma dɔw bɛ fɔ i b'a sɔrɔ kuma fɔli o ka di ne yɛrɛ walima o ka di Seydou ye walima o ka di Buwa Jabate ye o nangamuni a n'o jali i k'a dɔn o ye wajibi ye nka hali bi a bɛ kɛ dans le cadre de l'émission c'est-à-dire que an tɛ bɔ jɛmukan cadre kɔnɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko non k'a bɛ commentaire kɛ kojugu commentaire in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli ka se ka faamuyali kɛ o ye ka ko ja o ko jali o bɛ se ka na ni kuma duman caman fɔli walima kuma porokotolen fɔli aw y'a kɔlɔsi kuma dɔw la an bɛ porokoto kuma na fo an bɛ segin ka na k'a fɔ anw filila nin kuma in na kuma kelen wɛrɛ bɛ yen k'o fɔ lamɛnbaaw ye ka se k'a faamuya i b'a ye sɔgɔmada la an bɛ se k'a fɔ ko min ye minisiri ye nin minisiri in a ye nin kojugu in kɛ a ye nin kɛ tan ka nin kɛ tan nin wari in tun n'a ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla de b'a sɛbɛn ten anw fana b'a fɔ fɔcogo la o dugusɛjɛ walima tile 2 i b'a o sɛbɛnnikɛla kelen o b'a fɔ anw ye nin sɛbɛn k'a fɔ minisiri in ye nin kɛ a ye nin kɛ jaa tiɲɛ tɛ a ma nin kɛ ale ma nin kɛ a ma nin kɛ a ma bɔ nin kalama Mamutu ye kuma in faamu wa ni sɛbɛnnikɛla y'a fɔ k'a yɛrɛ sɔsɔ anw fana bɛ segin o sɛbɛn kelen kan k'an yɛrɛ sɔsɔ ni nkalon dara maa na k'a fɔ a ye sonyani kɛ min y'a sɛbɛn a nana sɛgɛsɛgɛli kɛ walima kunnafoni dira ma k'a fɔ nkalon don a fɔlen anw fɛ o ye wajibi sabula o b'a sɔrɔ anw fana y'a fɔ n ko a ye sonyani kɛ ni sɛbɛnnikɛla y'a yɛlɛma k'a fɔ k'a ma kɛ fili de kɛra kuma na anw bɛ segin o kan Mamutu fo yɔrɔnin fana an k'o ɲɛfɔ lamɛnbaaw ye u ka se ka faamuyali sɔrɔ sabula dɔw b'a fɔ ko daba ninnu wa ayi n'u y'a fɔ k'i ye nin kɛ dugu mana jɛ n'i taara wari d'u ma o bɛ tila k'a fɔ ko nkalon don a nkalonma yɔrɔ in ye nin de ye wari dira a ma tɛ dɛ a bɛ se ka kɛ wari dira a ma o nka ni wari dira a ma anw dalu foyi t'anw bolo k'a fɔ sɛbɛnnikɛla parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ n'anw ye sɛbɛnnikɛla ka kuma sɔsɔ a bɛ se ka kɛlɛ anw kɛlɛ journaliste k'a fɔ ko nin ye sonyani kɛ ne k'a fɔ n ko ayi n ko journaliste in ye nkalon tigɛ a ma sonyani kɛ o ye filiba ye baara la mais n'i y'a ye an sɛgɛra ka don o don k'a fɔ nin kuma in fɔra karisa ma tiɲɛ tɛ min y'a sɛbɛn k'a fɔ k'a ye nin kɛ i b'a sɔrɔ o de tilala ka segin a kan k'a fɔ k'a ma kɛ o tuma o lakalaya anw bolo o ye wajibi ye an balima n'o bɛ faamu an b'a bɛɛ fɔ k'a waleman dɔn i k'a dɔn a ka lamɛnliko ɲuman na sabula min ye arajo baara ye o don i k'a dɔn ni maa t'i lamɛn bi kɔlɔsilikɛlaw ani minnu bɛ kodɔn olu y'a jate minɛ nin jɛmukan min n'an b'a kɛ don o don maa min b'a lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a bɛ se maa 8,000,000 ma ala diɲɛ don o don da minnu bɛ se ka jɛmukan in lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc o ye ko belebeleba de ye nafaba de b'o la o de la an yɛrɛw an di to yen i k'a dɔn kuma caman kunnafoni dɔw bɛ taa k'an yɛrɛw sɛgɛrɛ
abi foanye abi lakalanye a ikardon aywa minye aywa lagushi walma naniu otan doro sabla nzigile dona nye bara o bara ni manya kafo ibake ikasigi no edundala mamdu kamara mise kana kuma so kono mamdu kamara ikado jamana bi dabulo mina amase ikado anga nyo hakili digala sabla bele jile badon mali bi dinga kono dinga juguba dinga mina sena kamni sam 1991 kana blabila ikado niya ya anyo fo anye dodola sabla jamana politique bolo ani jamana marachugo kata se jamana yɛrɛ taabolo ma a manye fɛn minnu b'a kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ ne ka san caman bɔ an bɛɛ lajɛlen b'o kalama o de la i k'a dɔn fanga dafiri caman kɛra an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn fanga seginna ka di i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan hali ni dɔ hakilina tɛ sabula diɲɛ ye nin ye mɔgɔ mana bɛn fɛn o fɛn kan waati min dɔw b'a la olu bɛ bɔ a la ngo n'a ta bɛn fo an ka da la fo an ka sɔn k'a fɔ jamana in i k'a dɔn a tɛ kɛ maa si den kelen kɔ cɛ fara muso ka politiki maa fara politiki danga setigi fara senda kan jamana in bɛ danga min na a hami ani jɔrɔ bɛ bɛɛ la fɛn maa wuli karisa e tɛ jamana in na an bɛ cogo min bi mali yɛrɛ de gɛlɛyara nin kuma bɛ bɛɛ da nka maa si t'a fiyɛ abada k'a fɔ masura fana dun su in na walima ma tile fana dun i k'o fana jateminɛ o kuma in fɔli a bɛ bɛɛ da kɔnɔ o de nana ni sababu ye camanjɛ fanga ka sigi camanjɛ fanga in sigili i k'a dɔn a dilen bɛ cɛw ni muso dɔw ma olu ka ɲɛnabɔli kɛ fo fana ka faamuya n'a fɔra camanjɛ fanga o kɔrɔ de baara dɔw bɛ yen o k'an ka dabɔ fili ni fɛn minnu ani keleku minnu kɛra ka kɔrɔ san damadɔ tɛmɛnen na camanjɛ fanga kan k'o ɲɛɲini ni fili kun ye nin ye nin jalaki kun ye nin ye i k'a dɔn nin tiɲɛni in bɔra nin na o kuma fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ waasa nin ɲɔgɔnna kana kɛ n bɛ misali ta n'i ye jamana in kuranko jateminɛ kuranko gɛlɛyara jamana kɔnɔ fo k'a fɔ k'a to ten san o san an ye san 20 laban in k'o la minisiri fɔn nana énergie la bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a bɛ ɲɛ ji de banna sotiba ji banna yenfɛ an ka nin machine in banna a bɛ ta nka i k'a dɔn cɛmancɛ fanga nane an y'a dɔn k'a fɔ mali kuranko fiɲɛ ye min ye gɛlɛya min b'a la san joli a dɔnnen don minisiri min sera k'o baara kɛ o de ye minisiri ayiwa Lamini Seydou Traoré jɔ ko a la i k'a dɔn sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn waati kɛra kurantigɛ barika bonyana mali kɔnɔ fo k'a fɔ k'a to ten ni min y'a sɔrɔ su in na dugu maa jɛ i t'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ tile kelen k'o t'a sɔrɔ nka an ye kɔlɔsili kɛ a bɛ ne ka dɔgɔkun 2 bɔ kuranko a bɛ ne ka basigi hali n'a bɛ tigɛ Lamini ye min ni min fɔ an ye n'o ye ministre de l'énergie et de l'eau ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn tile bɔ f'a dɔnna min ka ye jamana kɔnɔ ni ko gɛlɛyara ka gɛlɛya ka se hakɛ dɔ la an ka hakili jagabɔ an minnu kun y'a fɔ a dunnama in kama ko minisiri in bɛ baara la a bɛ cɛsiri la ngo n'a tɔ bɛ dɔw ko kuranko tigɛli de kuran man ka tigɛ nka munna kuran bɛ tigɛ dalu jumɛn in na a bɛ tigɛ kuran man ka tigɛ ka da dalu jumɛn in kan minisiri in dun ye nin bɛɛ fɔ an ye i k'a dɔn a k'o bɛ ne ka faamuya sabula kɔsɛbɛ in na cɛsiri ni wulikajɔ minnu bɔra i k'a dɔn o nafaw bɛ ne ka ye minisiri ko olu bɛ camancɛ fanga de la vote tɛ k'olu ye olu yɛrɛ tɛna vote olu nana de fɛn minnu ye keleku ye san 100 waasa baara yɛrɛ kana tiɲɛ bilen fo ka diɲɛ wuli olu kan k'olu baaraw de jutigɛ hali n'a ma k'u ɲɛna o baaraw jutigɛ hakililaw daminɛna a kun ye fiɲɛ minnu fɔ masimafɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran di a caman ɲɛnen don a caman ye nkalon ye kuran bɛna nɛgɛjuru minnu fɛ nɛgɛjuru kɔrɔla kabini indépendance nɛgɛjuru dɔw a dɔw tiɲɛna a dɔw tɛ mago ɲɛ bilen kuran bɛ dansira de la yala ka se a seyɔrɔ la ala ni nɛgɛjuru tiɲɛni fɛ olu yɛlɛmaliw n'o hakilina kuraw hakilaw baara ka daminɛ o kuma minisiri an b'a fɔ ka waleman dɔn minisiri caman bɛ yen minnu ye baara kɛ i k'a dɔn caman ɲɛ fanga in na an ka foli ni tanu bɛɛ nka nin bɛɛ lajɛlen jubaju ye jɔnni ye premier minisiri min ye Moktar Wane ye sabula a bɛɛ lajɛlen b'ale ka mara kɔnɔ nka a bɛɛ lajɛlen jubaju fana jɔnni ye o de ye président de la république ye min ye bandaw ye n y'a dɔn kuma caman fɔra a ma gɛlɛya caman taara k'a sɛgɛrɛ ngo n'a ta bɛɛ sagajiba kun birilen bɛ siradɔnbaliya tɛ ne kɔni ka hakili la camancɛ fanga maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan sabula mali yɛrɛ de kuma gɛlɛyara mali ko yɛrɛ de gɛlɛyara parce que hali ni k'i bɛ ko dɔ ɲɛfɔ a bɛ fɔ i b'a ya nin yan an tɔɔrɔ la sa kabini o san na nin ko kelen de bɛ senna i ma nin ka kuma ye wa mais o tɛ fo an ka sɔn a ma k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ n'a waati don ni waati min ma se o baara tɛ se ka kɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ
Nya fi cogo min an ka nin jamana ba in i k'a dɔn jamana in kun ka di hali bi jamana in ka di sabula i k'a dɔn ni diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma nɔfɛ i k'a dɔn bi an ka jamana in n'an ma hakili to ko kɔrɔw ni laada dɔw la an laban an n'an bolo su ɲɔgɔn ɲɛ na o dun ye hakilina ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ i k'a dɔn diɲɛ laban i k'a dɔn kunnafoni di sira kuraw cayara min ye kuma taabolo cayara hadamaden ɲɛ yɛrɛ la fɔ k'a ɲɛ coro mamutu o ye mun ye maa tɛ jamana kɔnɔ bilen k'i ye maaba ye maa tɛ jamana kɔnɔ bilen k'i ye dɔnnikɛla ye walima k'i ye mɔri ye walima k'i ye kuranɛtigi ye k'i bi to yen maa tɛ jamana kɔnɔ bilen k'i ye laadatigi ye walima i ye ayiwa kokɔrɔtigi ye k'i bi to yen ka sababu kɛ mun ye maaninfin bɛɛ lajɛlen ɲɛ yɛlɛla sa ɲɛyɛlɛ in ye telefɔni siraw ye ani kunnafoni di sira kuraw mamutu i k'a dɔn i bɛ bali k'i to a mɛn dɔ da walima i bɛ bali ka dɔ tɔgɔ mɛn dɔ da i k'a dɔn o bara k'o buru jafu k'o lajaba i k'a dɔn ayiwa n'a ka dalilu ye mamutu m'a fɔ n ko ayiwa ni diɲɛ yɛlɛmana an ka yɛlɛma nka yɛlɛma kojugu dɔ bɛ yen i laban bɛ kɛ dɔnbala fili ye maa jumɛn b'an ka jamana kɔnɔ k'o ye maaba ye walima k'o ye karamɔgɔ ye k'i ma deli k'o tɔgɔ mɛn dɔ da u bara k'a buru jafu walima k'a lajaba nin diinɛ ɲɛmaabaw u ma to yen nin jamana ayiwa marabaw u ma to yen nin jamana faamabaw u ma to yen ninnu ye kɛwale minnu n'an kan ka ɲɔgɔn da la kosɛbɛ sabula anw ka jamana kun tɛ ta an kun bɛ maloya an bɛ saamɛ anw ka jamana kun tɛ ta an kun bɛ ɲɔgɔn bonya an ka jamana kun tɛ ta an kun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na anw ka jamana kun tɛ ta i k'a dɔn k'a jabi ne dɔw bɛ yen an denw da ɲɔgɔn na mamutu i k'a dɔn diɲɛ laban a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelen na waati kelen i k'a dɔn a bɛ maa sɛbɛkɔrɔsira waati dɔ sera sa i k'a dɔn hakaja min ye hakiliw ye an k'o jateminɛ nafolotigi tɛ yen i k'a dɔn maa kalannen tɛ yen dɔnnikɛla tɛ yen k'a fɔ min tora yen m'a dɔn maaninfin yɛrɛ kɔni hakilila latigɛra ka se hakɛ dɔ ma jamana in kɔnɔ a bɛ maaw sɛbɛkɔrɔsira mamutu i k'a dɔn kɔsɛ in na min ye hali an ka laadakɔrɔba dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ lagosiba taara k'olu sɛgɛrɛ i n'a fɔ n bɛ misali ta ka taa i k'a dɔn Kayi jamana k'a daminɛ Karita ka taa fo Kayi jamana na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba kelen bɛ k'olu jamanaw sɔrɔ an yɛrɛ y'an da don a caman na an ka kumaso in kɔnɔ yan nɔ o ye i n'a fɔ jɔnya ɲamakalaya hɔrɔnya ninnu ye gɛlɛyaba ye gɛlɛyaba min ka kɛ sababu ye ka sigi yɛrɛ tiɲɛ ni ka hadamadenya tiɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ san 100 sigi san 200 sigi i k'a dɔn gɛlɛya t'a la min ye juguya ye o t'a la ka bin ɲɔgɔn kan o t'a la n'a fɔra k'olu ko bɛɛ lajɛlen laadaw bara ka tiɲɛ ala ni hakilinaw ani ko wɛrɛw fɛ a bɛ maa siran mamutu n'i ye jateminɛ kɛ Kayi jamana na marakaw ka jamana i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ jamana ma di diɲɛ na ka tɛmɛ maraka jamana kan marakaw yɛrɛ bɛ waso nin de ye marakaya ye bɔn o jamana minnu bɛ sigi la san 100 den bɛɛ lajɛlen taalen bɛ jamana kɔ kan den bɛɛ lajɛlen taalen bɛ jamana kɔ kan sabula n'i y'u ka jamanaw ta k'a lajɛ cikɛ jamanaw don nka cikɛ ka gɛlɛ kulubaw de bɛ yen i k'a dɔn a hinɛ man bon kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka taama sira don maa caman kɔrɔ ka taa fɛn ɲini fɛn ɲinini u bɛna n'a ye faso de la n'a nana faso la bɛɛ b'a hinɛ sɔrɔ nka mamutu n'i ye jateminɛ kɛ bi i b'a ye k'a fɔ o duguba minnu bɛ yen gɛlɛya donnen bɛ duguden caman ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn min ye karisa ye jɔn ye nin ye hɔrɔn ye anw tɛ jɔnya na bilen anw tɛ jɔnya na bilen a tɛ fɔ an ma ko an ye jɔn ye a tɛ fɔ an ma ko an ye nin ye mamutu i k'a dɔn ayiwa kɔsɔn in na ne yɛrɛ ɲininkali ni wulikajɔ dɔw kɛ n y'a jateminɛ yalima a bɛ fɔ minnu ma k'u ye jɔn ye ne ko u bɛ taa dɔ de ɲini don o don ka na wa u bɛ ci de kɛ ayiwa i k'a dɔn matigiw ye wa yalima u bɛ siri ka da de wa yalima u bɛ doni de taa matigiw ye wa ne ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ o si de t'a la maa si tɛ karata jamana na maraka jamana na k'a fɔra k'i ye jɔn ye ko doni de dalen de kun e bɛ ci de kɛ dɔ ye walima don o don i bɛ siri k'i bugɔden dɔ ye walima i k'a dɔn i bilalen bɛ diyagoya baara de la ne ɲɛna n k'o de kun don ja o si tɛ mun nana ni nin bɛɛ ye hakili fɛngɛyara ni hakili fɛngɛyara kaba i k'a dɔn kamanagan bɛ na kamanagan mana na kaba i k'a dɔn sigi bɛ maa kamanagan maa minnu bɛ yen n'olu ye laadatigiw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye dugutigiw ye maa dɔw taamana ka taa diɲɛ yɔrɔ jan maa dɔw kalanna fo k'a fɔ u ye kodɔn nka u ka kodɔn ni kala bɛ ni k'u fili
sabula ne ko dugu sigilen bɛ laada min kan n'o ye kokɔrɔw ye ninnu de ye dugu in tu tigɛ anw nana far'u kan walima an ye dugu tu tigɛ ɲɔgɔn fɛ nka kabini tu bi tigɛ don min an bɛ n'a kan karisa aw bɛ kɛ dugutigilakaw ye diinɛ ɲɛmaaya bɛ di ninnu ma karisa aw bɛ kɛ jeliw ye karisa aw bɛ kɛ funɛw ye o ye hɔrɔnjɛ de ye o tɛ diyagoya ko ye o mugu ma tigɛ ka t'i minɛ i ma siri ka na n'i ye fo an sigira ka kuma ne bɛ nin kɛ aw bɛ nin kɛ anw bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ bɛɛ k'i jɔ bɛɛ jɔyɔrɔ ka kɛ nin ye dugu kɔnɔ o bɛ taa don gɛlɛya la ka da mun kan i tɛ siri nin bɛ lɛnpo sara cogo min i b'i ka lɛnpo sara i b'i ka du kɔnɔ cogo min nin b'a ka du kɔnɔ i muso n'i denw b'i bolo cogo min ni muso n'a denw b'u bolo o cogo kelen la bon mun de fili nana mun gɛlɛya de nana k'a fɔ jɔnya ko kuma yɛrɛ an kana man dulo la a kana fɔ mun nana n'o ye anw ye jeli ye n'a ye ne daba tun ka raja n b'a fɔ bamakɔ maa kana fɔ an ma jeli walima n tɛ jeli ye ni ne ko n tɛ jeli ye jɔn bɛ se k'a fɔ ko ne ye jeli ye i mɛ ɲɛ kɔɲɔyɔrɔ la i mɛ ɲɛ ka so wele i mɛ ɲɛ gitari fɔ la i mɛ ɲɛ ka ngɔnifɔ kɛ nka ni ne ko n tɛ jeli jɔn bɛ se k'a fɔ i y'a ye diyagoya la maa si ni ne ko n ye jeli ni mɔgɔw ko ne ma ko jelikɛ yalima o bɛ mun tiɲɛ ne ye a bɛ mun tɔɔrɔ da ne kan foyi n bɛ n ka du kɔnɔ muso ni n denw ye n da ye n bɛ bɔ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la cogo min ka di n ye tɔw bɛ nisɔngɔ sara cogo min n b'a sara cogo kelen la n sirilen tɛ kɛ n da n minɛnen tɛ kɛ n da n bilalen tɛ kungo fɛ nka ko dɔw bɛ yen n'an ma hakili t'o la an balimaw ko dɔw bɛ yen n'an ma jateminɛ kɛ maa bɛ hadamadenya kɛ i bɛ maaya kɛ ka sɔrɔ ninnu ma don a la diɲɛ fɛn o fɛn ni fɛn kɔrɔ don n'a ye san 40 san 60 balo n'a tɛ fɛn diɲɛ diinɛ kan o bɛ fara diinɛ kan a tɛ fɛn diɲɛ sigi jadu e ye jɔn ye o kɔrɔ tɛ k'i bɛ siri k'i bugɔ o kɔrɔ tɛ e bɛ taa dɔgɔ ɲini ka na di mɔgɔw ma ninnu ye dugutigilakaw ye o kɔrɔ tɛ olu bɛ taama mɔgɔw kan walima sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ taa tɛgɛ da mɔgɔw ɲɛ k'a ye o tɛ sigi jadu laada don kokɔrɔ don ni min k'i t'a la maa tɛn'i siri maa tɛn'i diyagoya ni k'i t'a la ka bɔ o y'i bɔlen mɛ kana ko dɔ gɛlɛya wɛrɛ la kana kun ni sen wɛrɛ bɔ a la n'i y'o kɛ o bɛna n'a balawuma yɔrɔ ye n'i y'o kɛ i bɛ sigi koya n'i dun sera karisa den ma o dɔgɔnin bɛ don a la n'o dɔgɔnin donna na bɛnkɛ bɛ don ni bɛnkɛ donna nin bɛ don nin bɛ don nin bɛ don a kɛra kabila ye n'a kɛra kabila sigi ma koya wa e bɛnkɛ bɛ don e dɔgɔnin bɛ don nin kɔrɔkɛ bɛ don nin sigiɲɔgɔn bɛ don a ma kɛ kabila man kan sigi ma koya ka da mun kelen kan sigi bɛ koya marakaw fɛ yen k'a daminɛ karata ka taa a bɛ fɔ minnu ma ko jɔn u bɛ taama u bɛ taa fɛn ɲini n'a fɔra kɔlɔnsen ka kɛ u b'u niyɔrɔ de n'a fɔra misiri ka jɔ u b'u niyɔrɔ de n'a fɔra suguw ka dilan u b'u niyɔrɔ de hɔrɔn b'u niyɔrɔ de e b'i niyɔrɔ de i b'i ka so kɔnɔ nin b'a ka so kɔnɔ gɛlɛya bɛ min mais gɛlɛya bɛ min pour que tu veux créer des problèmes là où il y en a pas e ko ayiwa sisan diɲɛ yɛlɛmana min ye dugutigiya ye o ka dabila o bɛ dabila n'i ko diɲɛ yɛlɛmana e kalanna min ye kiraya ye kiraya ko kuma ka dabila o bɛ se ka dabila an bɛɛ bɛ misali ta bamakɔ min kan yan an bɛɛ bɛ misali ta bamakɔ min kan kabini indépendance taara mali kɔnɔ ka n'a bila bi la maa kalannen ni kodɔnna caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bamakɔ e delila k'a mɛn a jumɛn in da k'a fɔ turew ni ɲare dugutiya ka bɔ olu bolo ten sa i y'o mɛn wa non au contraire faama o faama bɛ na dɔ bɛ fara a ko bonya kan parce que o de bɛ sigi ja an fɔ bɛ bamakɔ yan sangazo 4 5 b'an bolo ture dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ hali i k'a dɔn so kelen t'u bolo a ye mun diɲɛ olu ka dugutigiya ye an minnu ye dunanw ye yan a ye mun diɲɛ anw ka sigi la Usman Mada Sherif Hayidarabiya n'a kelen ye mankan bɔ sisan jinɛw ni wɔkulɔw b'a laminɛ fɛn na 26 mars la yalima i delila k'a mɛn o da k'a fɔ min ye bamakɔ misiriba ye alimamiya ka bɔ ayiwa turew ni ɲarew bolo sa e y'a mɛn o da ɲɔgɔn sirifukɛ bi yan diɲɛ bɛɛ b'a nɔfɛ diɲɛ bi taama kana nɔfɛ yalima e delila k'a mɛn o da bamakɔ de ye faaba ye min ye dugutigiya ni alimamiya ye olu ka bɔ a la ten sa a ka tila i y'o mɛn jɔnni da yan e y'o mɛn jɔnni da ne ɲɛna n'a fɔra k'i ye jɔn ye i sirilen tɛ i tɛ bugɔ i tɛ ci kɛ maa ye i tɛ taa maa ka misi gɛn i ta y'i ka misiw ye i ta y'i ka foro ye ni hɔrɔnkɛ bɛ don a ka foro kɔnɔ ka bɔ cogo i bɛ don kelen la ka bɔ ten problème ye min
n'a ma sabali k'a hakili to ɲɔgɔn na wallahi mamutu jɔnya ko kuma in ni fɛn ne y'a mɛn don min wallahi a kɛra ne ɲɛna n ko u bi mɔgɔ yɛrɛ de minɛ k'u siri k'u ti ko jɔn don au 20e siècle c'est pas possible, c'est impossible. Même en Afrique du Sud c'est pas possible. An bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen kɔnɔ o ye silamɛya o ye diinɛ de ye. I kɛra hɔrɔn ye o i kɛra jɔn ye o i kɛra jeli ye o an bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen kɔnɔ o ye silamɛya in de ye. Bon, si tel n'est pas le cas, a ye sabali. Hakilina jugu minnu b'a la a y'o bila. An ka dugu vraiment jɔnya ko kuma ni fɛn ka dabila. Wala ni maa min ka kɔrɔ dugu bɛɛ o de bɛ kɛ alimami ye. I kɛra kulubali ye o, i kɛra jara ye o, i kɛra keyita ye o de ka kɛ alimami ye. Mais non. An ka diɲɛ jamana sigiro ka kabini kuru kan fuga. Jamana in sigiro cogo de la an bɛɛ n'o kan mɔkɛw y'o kɛ bɛnbakɛw y'o kɛ tulomasamaw y'o kɛ fufafuw y'o kɛ mais anw b'a fɔ bi k'an b'a yɛlɛma mun na diyagoya la ka n'an yɛrɛ bila problème na ani minnu bi sigi la san kɛmɛ k'olu fana bila problème pour quelle raison a nafa ye mun ye a bɛ kɛ ka da mun ni mun kan maa wɛrɛ de b'a jukɔrɔ wa yalima kalan minnu kɛra an fɛ o de nana ni hakili bayɛlɛma ye wa n di jɔnko la n di hɔrɔnko la n ko jamana ka basigi n'i y'a mɛn marakaya ko to ɲɔgɔn da la don an ka kow to ɲɔgɔn da la ninnu ye dugutigi ye ni ko nana a bɛ da u kɔrɔ ninnu ye alimamilakaw ye kabini diɲɛ kunu ko ka n'a bila bi la olu de b'an ka misiriw sali olu de bɛ diinɛ ɲɛfɔ an ye n'an y'o bɔ a la ko an ka kɛ ni ye karatabugu in mɛnɛ si la ko to ɲɔgɔn da la don n'o tɛ a fa bɛɛ bɔda ye. C'est pas parce qu'aujourd'hui, né de Ongalana, moi j'ai une fille qui a bac plus 4. Elle a bac plus 4. Avec Kourané d'enfant, avec Kourané Kala. Ne m'a doit la de. Allah de a nyéchi Kourané Kala da. Mais, na teremuso nou nana, nous tara konyoro ni fona, teremuso fo, jeli, anga puma lase, volma do wili ka dongeli da abiyele. Elle n'a jamais fait d'histoire. Parce qu'elle a donc à fois, à faire, à faire, mais pourtant, elle m'a jamais vu mieux qu'on ne voit la mamie d'Anglida. C'est ça le Mali. Elle est fière. Ni quoi ma ko gel, a terme son nom ba ko e gelde. Nana ba fo ko net papa, e ma net ara nunga net se puma na ko fongu ko puma la se. Ne yi ba la se ngeti gelia abiyele. Elle n'a jamais posé de problème. Mais c'est tout. Est-ce que aye kala ni donia minunge est-ce que yo boit la wa o ya ka valeur ban jamais. Moi je comprends les choses comme ça. Mamtou ni tara baraka jamana na ibame jamu sugo ni ba même mali fan wore fe ibame ko nunu nye numuye nunu nye jelier nunu nye joigné mais ça dit ne nana zigi kemir quoi j'ai fait un calcul. Par exemple maraka jamana ni tara jamu do be jara o ko le numuye. Tu t'imagines, et regarde la beauté, c'est-à-dire Mali Djala Djabani. Ou lui, son accord lui est mais pourtant c'est des Djara. Nous, c'est que la kata segou. Nous, nana segou Djamanana. Nous, ni segou, ni karsa Djamouduma, ni ko Djaroba fait Picasso. A te fois maïe nous. Ou va faut quoi karsa Picasso. Fla dobe, do Djamou Djalo, do Djamou Sangare, adobe au lieu numu ye walama ou ye ngi nga jonyi. Nous c'est la kata waso nous ko Djamouduma, na ti ko Djalo ba fo ina na ibeso. Machi ta fama yi. Munana noye, o ye sigi kechugo. Ani bengan, ani haramadiya kechugo. Wati do sera sa anga kinye jala fo nwanyi. Maminu baraka ni ngo nunu yuguba. Maminu men ngo ngo fe abi nimisa dunala de. Parce que abe fatien ana fa dugu ko le yoro kelinde na chira ka jenze taroti manable o ya bele jele kera shidombali ala kan islamo kishoma. Moi je crois qu'il est temps anga sekango. Nunu ye duguti lakaw ya nunu ne duguti lakaw ye duguti ya ben nunu de bulu. Nana duguti lakaw ka kene somo be akulubali ajara adamele wala nunu de duguti lakaw ye dine blo abe nunu bulu karsa unya almami lakaw ko te ka kala ne be jamana bewu bamako almami ba na fura ka bo ka mo wele bi
n'a fɔra ko ɲɔrɔ surukɛ ka mɔgɔw wele Bamakɔ walima Usman Madan Sherif Haidara ka mɔgɔw wele bi i b'a ye min ka jama ka ca min da ye mais olu n'u ka jamatigiya n'u ka bonya ni karama bɛɛ u ye ninnu bonya k'u t'u danbe la ni Haidara taara misiriba la alimami min bɛ yen a bɛ sɛlɛ o de kɔfɛ a b'o de bonya ka k'i ka faso fɛ kira ko ten ni maa min kɛra faso fɛ baraji b'a la ni maa min y'i faso fana kisi balawu ni sɛtanɛ ma baraji b'a la nin jɔnɲanko kuma in ni nin hɔrɔnɲanko kuma in maraka jamana ni karata nafa t'a la minnu b'a kɛlɛ la kɛlɛ fu i tɛ jɔn ye i ma minɛ k'i siri i tɛ taa dɔgɔ kari kungo kɔnɔ ka na di maa ma a fɔra i ma k'i ye jɔn ye o daminɛna kabini diɲɛ kununko kabini tila waati a kɛra de waasa sigi ka ja ni kɔɲɔ bi jɔnw ka so hɔrɔn minnu bɛ yen n'o y'a teriw n'a sigiɲɔgɔnw u bɛ taa ka misi faa k'a boso u b'a ka saga faa k'a boso u bɛ dumuni tobi a ye hɔrɔn minnu bɛ yen n'u ka kɔɲɔ bɛ yen jɔn minnu ka saga faa k'a boso k'u ka misi faa k'a boso ka dɔgɔ ɲini mais où est le problème? Où est le problème? Hey, ala sɔnna fɛn min ma n'i banna a ma n'i ma sabali yɛlɛ bɛ k'i la dɛ Mamutu don dɔ la o ye maa kasi don ye maraka jeli dɔ tun bɛ yen ko Gana Fadiga ni Gana Fadiga balolen tun don bi ni mankan min daminɛnen filɛ maraka jamana na n b'a dɔn a kun tɛ taa yɔrɔ jan wallahi n b'a dɔn a kun tɛ taa yɔrɔ jan n'a kun kumana mɔgɔ fɛ k'u bɔ yɔrɔ n'u bɔkolo f'u ye mankan in tɛ taa yɔrɔ jan Gana Fadiga bɔnnaw bɛ yen maraka jeliw bɛ yen hali bi n'a ka bi maraka laadatigiw bɛ yen a bɛ se ka sɔn cogo di ni cɛnni ka don maraka jamana na fo ka maraka jamana taali k'a koya a bɛ se ka so ma cogo di a balolen don il est temps Usman Madan Sherif Haidara ɲɔrɔn buye Mahamud Diko n'a tɛ ko in kalama ne b'a bɔ a kalama a ye wuli a ka kuma depuis qu'il est temps a ye mɔgɔw n'u hakili jira ɲɔgɔn na k'a fɔ laada tɛ dɔgɔyama ye laada tɛ k'a fɔ nin ka fisa e ye laada tɛ i ka segin kɔ hali n'an taara u denw ɲini furu la u t'u den da anw ma ko an ye jɔn ye n'u m'u den d'i ma furu la n'u m'u den d'i ma furu la i t'i ɲɔgɔnna dɔ furu hɔrɔn denw dama de ye muso ye wa hɔrɔn yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn jɛ u denw na hɔrɔn yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔn denw na ne den tɛ di karisa ma où est le problème? Nous nous sera dablaqué vraiment on ne doit pas arriver à ce stade là aujourd'hui terrorisme banga bandu banga kungo banga nyani banga minnu bɔra la ni ala aw kɛ jamana wɛrɛ sigi baye n'a taara fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in golokolo minnu bɛ so minnu bɛ burusi kɔnɔna na n'a taara fara ɲɔgɔn kan k'olu dusu sun k'u su ka bila kow la a laban o laban a bolofara b'a sɔrɔ fɔ a ka sigida la n'a bɛ se a ye wuli ka jɔ boloda kabini sisan n'a bɛ se a ye wuli ka jɔ boloda kabini sisan ne tɛ maa tɔgɔ fɔ dɛ i kɛra hɔrɔn ye o i kɛra jɛkulu wɛrɛ ye o i y'a dɔn association de b'a ka sigi diɲɛ fan bɛɛ fɛ nin ko in kama mais pour quelle raison a tɛ association sigi dugu ka développer a tɛ association sigi courant ni ji kana aw ka dugu la a tɛ association sigi fo nin ko damadɔ dugutigiya ka dabila mais pourquoi pour quelle raison quel est l'avantage aujourd'hui psychologique économique quel est l'avantage a nafa bɛ min a nafa bɛ min tiɲɛni kɔ ɲɔgɔn buruja kɔ ala k'an ni silamɛw kisi ala ka mali kisi maraka jamanaw ala k'u kisi ala ka hakiliɲuman da an n'u bɛɛ ma Mamutu wallahi jare an dahi bɛ ko tomu ɲani de an ka n'an mugu soni kun ɲani ke ko taa ka ɲɛ kara hɔrɔ kɔmɛ jare fulla keso ni bane on su ni sare habe mari an tɛ bɔ nin ko ninnu na tɛ sa an k'an yɛrɛ kɛ maa ye an wolola ka laada ni fɛn minnu sɔrɔ an fɛ ni tiɲɛni t'a la ni maabɔgɔ t'a la ni nani t'a la fo karisa ye nin ye sɔndi dun kɛra o ma kabini lawale la an t'olu t'u cogo la an ka bɛn an k'an ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn kan jelikɛ yɛrɛ mankan filɛ sa Gana Fadiga
wallahi ni ganda balole kun do be ni ngo minun fle ka fe maraka jamana na ikado akumbi seko ke jelu moro joni kelaw ay wuli ko imbaraka fanga mi zoro ala mangi shirama abike cheni da ala kangi sham mantu ikado minye babu labaye o bena kanyashi an yerema an kunafoni dilaw an kunafoni dilaw ani awa kunafoni di sira kura minun be no journaliste edu ngasiraye mamtu ikado wati do sira san na ma kuma nyonye ikado abini ka gelea journaliste edu ngoni umanu siku ku miri daba tungara malangulo de uta sebende ga walma buta kuma ta ki segre wati do sira sa ambe mali dedi nyodo journaliste edu ngasiraye no ye Facebook de nous. Mais c'est très bien. C'est très bien. Mais seulement, abaraka ampleur sugudota walma ka tourner sugudota, c'est très dangereux. C'est ça, c'est très dangereux. Parce que kahalama de jugo fo ka boyla yoroni gele. Ça c'est le Facebook. Ça, moi je les félicite. Hein. Je n'ai rien contre, honnêtement. Moi je les félicite. Mais seulement, il va falloir que ayuro akasi kapma ani nyanje. Aka sharia do ala aka tasira do ala o kelenye ambebe bara kelenge anga kila ka nyon buru jafo ka nyon nani ango dabla fengele min batnye o ye dajugo ya fanani banani ça c'est pas bon, ça c'est pas bon. Ambel lamona lamolu ko nyuma dila fani baba ambefe ni ye mama fana banani ye do fari jugu kan fanani banani sara wɛrɛ t'a la k'i yɛrɛ fana fani banani a sara o de est-ce que cela nous avance? Non. Sinon c'est donc c'est-à-dire moi je l'apprécie hein. Mais seulement à baraka tourner do ta o de main daba tungara anya minenina yene voix ça c'est au bila au trafatane de ça c'est de preuve à l'appui mais il faut attendre il battre il donne quoi là ça c'est méchant en go bois là fanani banane en go bois là malide en dambete fanani banani Facebook mi vleni ni akala nyebe de ba la je et ne mo jamana wara de onye kan nyu anan nani fo nyu ama ça c'est ce qui m'étonne. Mais pourquoi nous on arrive à ce stade? Pourquoi? Minu ba baraka ngake ne nyana ukanga nyuanye kasi kafo ka sharia dodo oni nyuanje bange ba dogoya oni lebu dobe olu foli mai ute malide dambe horonde dambe toyi itonya ka fana banani walma lebu dobe ko olu fama ne ko akilo o kunte ala ka gishoma kan rada ka fsa ka wuli ka bon dokai enye ba bela juju ni avocat olu ka fanvela o dowara sa o o ba do mimbe o ni yeche ta wuli ta juju nani ta avocat nani i ba do mimbe. Bravo. Alors mantu i ka do ma fe ka mi vie tout simplement malide tike foye malide ko ni mali jara anteka Mauritanie ni mali kuyara anteka Tchétchénie mashi se ka mali gla malide ko na jara abija ambedi mimi jamana ko kan mimi jamana kono ni mali jara ka ken dama ina fo kunu wa mi ni bora mali ko ne mana ta dien dugo la ni nyini ngara toi tu viens d'où, tu es de quelle nationalité? Ni go ye malien fibi gonflé ala ni mali de bonyane kuntu ala ni mali de considérer les kuntu. C'est un brave peuple, un peuple de travailleurs. Mais il est temps aujourd'hui, anga la dia, ne ma fa ka dabla se ka dabla bleu, mais anga ise ka haklu sura anga do boala. O debe fusa anga jamana ma, o debe fusa anyuru ka sinenya sigima, o debe jamana intanye. Ala ka jamana suma, ala ka jamana basigi, ala ka jamana kulusuma. Mamtu kamara ikado lameba chamani musoma demsane mabakoro ambe foli ani tandike ka nyeshaw bela dilema minye radio Jekafo ani ikado akanubaw ni lapasabaw
kɛnyɛrɛ ye arajoso minnu n'olu dabi turu Jekafo la ka se ka kunnafoni jɛnsɛn an bɛ dugawu dongu fana ye alo murujan an ka foli bi ye i k'a dɔn ka taa se alors n'an ko an bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ yan a bɛɛ ta tɛ ban an ka foli bɛ ka ɲɛsin arajo liburu fɔn fɔ Mali kɔnɔ ni aw da bɛ turu Jekafo la ka kunnafoni lase an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma hakaja an bɛɛ kuru kelen kɔnɔ an y'o fɔ a ye de temps en temps a ka to k'an wele alors k'an wele an ka se ka ɲɔgɔn dɔn min ye hakilina an ka se k'o fara ɲɔgɔn kan walasa jamana denw bɛ nisɔndiya samɛ foli an b'o kɛ ka ɲɛsin partenaires ma ani an dɛmɛbaa minnu b'a la su fara tile kan animateur kelen o kelen i b'a sɔrɔ maa dɔ jɔlen b'i kɔkɔrɔ min b'i dɛmɛ min b'i nisɔndiya technicien fana bɛ ten i b'a sɔrɔ i k'a dɔn an ka ayiwa kanuba belebeleba dɔw b'an na minnu b'a la hali maa t'u dɔn n'olu b'a kɛ sababu ye k'an dɛmɛ an ka foli ani tanu bɛɛ ni ka ɲɛsin aw bɛɛ ma ka dugawu don kɛ san caman an ka jɛ ka sali ɲɔgɔn fɛ ya rabbi hɛrɛ ani baden ani kɛnɛya kɔnɔ Mamutu i k'a dɔn nin de kɛra lamɛnbaaw gɛrɛgɛ bi an bɛ se k'a da tulo kan k'a fɔ gafe tɛ bi kunnafoni tɛ bi sabula kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw n'o ye journalistes ye olu ma sɛbɛnni kɛ ni ala ni kɛra sɔnna an ka hakili kɔni b'a la min ye dɛnɛ ye sa baaraw bɛ sɔrɔ ka wuli sabula min ye sali kutume hali bi an b'o kɔnɔ o tuma min ye journalistes fana ye sɛbɛnnikɛlaw an ka foli ni tanu bɛɛ ka dugawu dongu fana ye n'i y'a mɛn ko anw olu de bɛ sɛbɛnni kɛ dibi la an b'o tɔgɔ ta ni k'o kunnafoni lase a mɔgɔw b'a fɔ ko daba yɛrɛ de y'a fɔ Jekafo mɔgɔw de y'a fɔ k'a sɔrɔ anw m'a fɔ dɔ de y'a sɛbɛn o de ye kunnafoni ɲini la réalité c'est ça bon i k'a dɔn ayiwa a tɔgɔ di cɛkisɛ o bɛ magoya kɛ tɔgɔtigi ye sɛbɛnnikɛlaw de ye ŋanaw ye sabula olu de bi kunnafoni ɲuman ɲini vraiment ils sont à féliciter les journalistes maliens c'est tout ye dabali tout ye mais avec leur maigre moyen u bɛ malidenw kunnafoni vraiment an ka foli tanu bɛɛ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛlaw ma an dɛmɛbaa an ka baaraw la minnu bɛ ayiwa kɔfɛ dibi la o ye techniciens ye sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna animateur ba tɛ o b'a sɔrɔ technicien ɲuman ba de bɛ i bolo bon a b'a kɔlɔsi ni ne bɛ hali arajo la ni nisɔn ka di kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a don technicien bɛ yen ni min bɛ ɲɔgɔn faamu ni min ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ sababu ye an ko min ma tubabukan k'i inspiré n'o ye ka ayiwa hijabu jigin kunkolo la kuma ɲuman bɛ nin kunkolo la an ni technicien minnu bɛ jɛ olu de fana bɛ kɛ sababu k'o kɛ an ka foli bɛ techniciens ye ka dugawu dongu ye min ye san 100 an n'u ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni baden la k'an ka baara jɔ na Mamutu Kamara ale de tun bɛ nɛgɛw la bi ta an b'a bila ni ala ni kɛra sɔnna dɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan sɛbɛnw bɛ commencer ka bɔ dɛnɛn nata o kuma kunnafoni di a bɛ daminɛ dɛnɛn inshallah ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ tigiw ma ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin min ye jamanatigiw i k'a dɔn ayiwa min ye bandaw premier ministre ka taa se Asimi Goita ministre bɛɛ gouvernement bɛɛ an ka foli tanu bɛɛ ka f'u ye u k'u cɛsiri u k'u jija ni ala ni kɛra sɔnna malidenw hami ye min ye n'o ye cɛmancɛ fanga in ɲɛni a bɛ ɲɛ ni ala ni kɛra sɔnna Mamutu baara ɲɛna wassalam.